Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ n ka foli o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 18 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 24. Dolo jate la doloba fila o de nɔrɔ barikalen don. Fonɛnɛ kalo sabanan tile 28 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 3 la. Doloba saba o nɔrɔ de barikalen don ni wagati in kɔnɔna na o ye doloba saba jumɛn ye o de ye Lifanti o nɔrɔ barikalen don ale ni ka taa se Fintɔn ale ni Hɔku ni olu de nɔrɔ barikalen don dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni so denw funteni kalo fɔlɔ denw belew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko kɛ aw ka hakili to aw dalakan na a bɛ se ka ɲuman lase aw ma cogo min a bɛ juguman lase aw ma kamasɔrɔ Mercure o bɛna nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka so kɔnɔ kunkɔrɔta bɛ aw ye siraw fɛ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔrɔ kɔrɔw aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ kɔrɔ dɔw kan depuis wagati tɛmɛnen na minnu kumaw k'u fɔla ka tɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cɛsiri ani jija minnu bɛ aw ka kow la o bɛna kɛ sababu ye aw ka ɲinifɛnw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a y'aw janto aw ka kumaw la a bɛ hɛrɛ mun lase aw ma a bɛ se k'o tɔɔrɔw fana k'olu lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma sɔrɔkɔrɔw aw bɛna olu kumaw mɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔw kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw nafamaw bɛɛ lajɛlen sabati ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka nafaw k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na sɔrɔ siraw baasi tɛ yen nɔ ka ɲɛsin aw ma dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw ka wulikajɔw olu siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya b'a aw ka sira kan layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan ninnu a ka gɛlɛn olu ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na i bɛna ye aw ka ko caman bɛ se ka lagosi k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka ko kɛ cogoya ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna ko ta ni bolo minnu ye olu tɛna kɛ ko sabatilenbaw ye ka ɲɛsin aw ma o de la i bɛna ye k'a fɔ garisigɛ siraw gɛlɛya bɛ olu kan ka ɲɛsin aw ma gɛlɛya b'a aw ka jigiya siraw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw fasoso denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw ka baarakɛyɔrɔw la ale ka taa se aw kɛrɛfɛ mɔgɔw aw bɛna olu bɛna aw tanu kosɛbɛ aw ka baara ɲumanw na k'a sababu kɛ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛn don o bɛ bɛn marisi kalo tile 18 ma ale ni tarata don marisi kalo tile 19 kalo bɛ aw fɛ yen nɔ o bɛ aw ka darajaw kofɔ ka ɲɛsin aw ma aw ka waleyaw la o la i bɛna ye kunkɔrɔta bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni aw mɔgɔ minnu bɛ koɲɛw ka se ka bɛn sabati mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati nin y'o wagati ye ka ɲɛsin aw ma aw mana aw da don ko minnu na o ko bɛɛ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kobaw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw ka ko kɛcogoyaw la
ko minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ se ka ɲɛnabɔ aw yɛrɛ ye aw ka wuli olu fɛ nin wagati in kɔnɔna na nin y'o wagati ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ layiduka siraw olu bɛ se ka sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ni aw kɛlen ye ka degun sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ ka wulikajɔw ani aw ka ko kɛcogoyaw la kamasɔrɔ dépense inutiles olu kun de dalen don aw kan ka musakaw bɔ musaka minnu ka tila ka nimisa musakaw bɔlen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna waleya kɛ musakako ta fanfɛla la aw ka se ka jateminɛw olu kɛ kosɛbɛ n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don n'o o bɛ bɛn mars kalo tile 20 ma ale ni jeudi don ni o bɛ bɛn mars kalo tile 21 ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw aw bɛ se k'a kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kungɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw olu bɛ aw ka sira kan nka sumaya walew olu bɛna se ka don aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun in fɛn dɔ bɛ aw ka so kɔnɔ ni an b'a fɔ ko lune noire fo ka taa o bɔ aw kan ka cɛsiri de fara aw boloda la nka ni aw saliyala dɔrɔn i bɛna ye gɛlɛyaw bɛ bonya ka fara aw ka ko kan n'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ jumadon ni o bɛ bɛn mars kalo tile 22 ma ka taa se samedi don fana ma ni o bɛ bɛn mars kalo tile 23 ma ale ni dimanche ni o bɛ bɛn mars kalo tile 24 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma a bɛ se k'aw ka ko sɛbɛlamaw k'olu boloda ka bɛn a wagati ninnu ma kungɔrɔtaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa yɔrɔjanfɛ kibaruw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw furuso denw balanso nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw minnu ni aw bɛna a sabati aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛna na fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nka aw kana tigɛ aw yɛrɛ ka baara kɛtaw ale ni aw yɛrɛ ka waleyaw la kungɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ ka timinadiya la n'o tɛ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ olu siraw kan o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu fana ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ma dɛsɛ aw ka ko sɛbɛnnamaw aw ka se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ka basigi k'o kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun degun ka tɛmɛ aw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ mankanw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma aw ka ko fitini o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye aw bolo aw ka ko ma bon mɔgɔw bolo nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔw aw ka hakili to aw yɛrɛ la yen nɔ ka taa se aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la ale ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni mɔgɔ ko u bɛ bila aw la o bɛ kɛ aw yɛrɛ mɔgɔ masuruma mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka surun aw la jateminɛw ale ni basigiw aw k'o kɛ aw tagama bere nin dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kawla kalo sabanandenw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ aw ka baara kɛlenw olu na se ka tanu kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu kun bilalen don aw la olu caman de bɛna gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw ka ko kɛ cogoya la ani mɔgɔw bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na aw ka hakili to o la n'o tɛ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn lafaamuyabaliya mun tun bɛ aw ni mɔgɔw cɛ wagati tɛmɛnenw na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye ɲɔgɔn lafaamuyaw olu bɛna se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugutagaw olu fana bɛ aw ka sira kan dugutaga balilenw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kibaruya siraw olu fana sinsinnen don jigiya siraw olu barikalen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka jateminɛw kɛ ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ aw ka a sigi ka se ka sira kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw bɛ taa bɔ aw ka ɲinifɛnw kan yen nɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka ko bɛna na caya kosɛbɛ aw yɛrɛ ma o b'a yira k'a fɔ jateminɛw ka se ka ko bɛrɛbɛn aw yɛrɛ ma o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dekun bɔ aw ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka wulikajɔw k'olu sabati ka labɛnw k'olu sabati a tɔnɔ hali ni aw m'a sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a bɛ fɛɛrɛ minnu boloda sɔrɔ kama jigiya siraw kama a bɛna se ka kunkɔrɔta sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ taa yɔrɔ minnu na kamasɔrɔ kɛlɛw ale ni mankanw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw faratila ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo da kumaw aw ka aw yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma na aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ futinɛ bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan olu bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw bila dépense inutiles olu de la teriya siraw fo ka taa se mɔgɔw bɛna se ka wuli ka ɲɛsin aw ma ka t'u jigi da aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka se a ka ko kɛcogoya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ mankanw ale ni janfawalew olu fɛlɛw tigɛlen don aw kama kosɛbɛ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo sabanandenw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ sɔrɔ siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni dalen don sɔrɔ minnu kan olu bɛna sumaya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nka i bɛna ye jigi bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka jigiya sira ninnu ka se ka sɔrɔ nafamaw ale ni nafolomafɛnw sɔrɔ o jigiya siraw bolo gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka kumakanw ale ni jigisigi kumaw olu bɛ se ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la ka fɔ aw ye i n'a fɔ layidukan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka na saliya aw kana aw kumafɔ yɔrɔw caya fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la olu caman ti aw ni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa fɛn min bɛ fɔ aw ye sira minnu bɛ yen nɔ ni u jɛngɛnen don sira tilennenw aw ka olu de ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw ye sira wɛrɛw ta maloyaw ale ni kumasuluw olu bɛ se ka aw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o kɔrɔ b'a yira faratima-kow ale ni maloyala-kow aw ka aw kɔlɔsi olu la n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka lebu ka se ka maloya sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se aw ka ko kɛcogoyaw la n'o kɛla i bɛna ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye nin ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la ka se ka aw ladɔnniya nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la kamasɔrɔ futinɛw olu fanga bɛ se ka bonya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se accident ma fo ka taa se
siraba kasaraw tasuma ka kasaraw ale ni mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ walima jama ni ɲɔgɔn cɛ kasaraw olu baraka bɛ bonya ni wagati in kɔnɔna na fo ka taa fɔ ni marisi kalo in sala bɛɛ bɛ se k'i hakili to yɛrɛ la ko fitinin fana a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye fɛn min bɛ o nɔgɔya o de ye sigi ka fɔ ale ni ɲɔgɔn lafaamuya n'o tɛ ko fitinin a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye nka ka se ka o ban fo bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi ka ɲɔgɔn hakilinaw k'olu ɲini o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka tasuma caman faga ni wagati in kɔnɔna na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan i kan ka baara nasugu min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na bana minnu bɛna na i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa se i ka sarakaw yɛrɛ fana ma ale n'i ka don dumanw hali i ka kulɛriw i bɛ se ka an wele 73 35 28 89 ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka ta kan b'a la nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an b'a fɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi